kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi alamisa ye juillet kalo tile 18 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugununkura la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. USAID o ka baarabolo min bɛ n'u ko a ma Mali Justice Project ni a baarabolo bɛ ka waleya Chechi and Company Consulting ENC maaw fɛ u ka baarabolo olu waleyali kɔnɔna na ka ɲɛsin maaw tɔɔrɔli sirabanganaw la ani yuruguyurugu kɛlɛli ma u ye ba Maliba maa ɲɛyɛlɛkɛ maa 12 u y'olu bila ka taa Wuranda k'a dabɔ mars kalo tile 16 ka taa bila tile 23 sanba 2019 ka taa ɲɛdama kɛ Wuranda jamana u ka fangamara cogoyaw la yaasa o bɛ se ka kɛ tɔnɔ ye anw bolo cogo min na olu seginna ka na bi alamisa Conseil national du patronat la u ye ɲɛfɔli kɛ u ka nin taama in nafa la. ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 8nan Conseil africain des régulateurs de l'Alliance Smart Africa u labɛnna juillet kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na Bamakɔ yan. Baarabolo welewele dara n'ale ɲɛsin bɛ maracogo ɲuman fɛn min ye kulusijala kunnafoni olu dili farafinna woroduguyanfan kan ani den sɔrɔ cogoyaw o kɛra anw fɛ Bamakɔ yan dunanjigiso dɔ kɔnɔ dɔnnibaaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce Maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan USAID o ka baarabolo min bɛ n'an ko ma Mali Justice Project MJP bakuruba fɔla ni u ka baarabolo bɛ ka waleya Chechi and Company Consulting ENC maaw fɛ u ye wuli ka jɔ kɛ u ka baarabolo olu hukumu kɔnɔna na u bɛ mun tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛ ni o bɛ ɲɛsin maaw tɔɔrɔli sirabagaboli la ani yuruguyurugu o kɛlɛli u ye ba Maliba maa ɲɛyɛlɛkɛ maa 12 baɲango n'u bɔra kulu caman kɔnɔ olu bila ka taa Wuranda jamana la mars kalo tile 16 ka taa bila tile 23 la sanba 2019 u bɛ se ka taa cogo min na ka taa kalanbolow ta Wuranda jamana ka fanga mara cogoya ɲuman kan u bɛ se ka kɛ tɔnɔbɔ ye an bolo cogo min na olu seginnen kɔ ka na so bidunya in na sa u ye maaw lajɛrɛ u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye cogo min na u ka taama nafa la u ye mun ye Wuranda jamana kɔnɔna na fanga mara o cogoya la ka ɲɛfɔli k'o la o de ye lasegin kɛra sɔgɔmada in na alamisadonya in na ɲɔgɔnnajɛrɛ so kɔnɔ Conseil national du patronat la ACI 2000 la a kɛnɛ kan Jean Lavoie n'ale ye MJP Mali Justice Project USAID ka projet in o ɲɛmaa ye ale ko dɔwɛrɛ tɛ olu bɛ wuli ka jɔ de la fɛn min ye maaw tɔɔrɔli o bɛ se ka dabila an ka sirabagaboli olu hukumu kɔnɔna na cogo min na ani yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a ko o tɛ se ka kɛ fɔ bɔraɲɔgɔnya ka kɛ ka dɔn ka fɔ kuluw ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn olu gɛrɛra baaraɲɔgɔnw na ka nin hakilina in k'a sigi sen kan yuruguyurugu ani sirabagana maaw tɔɔrɔli o kɛlɛw bɛ se ka yakubaya cogo min na maa min yɛrɛ bɛ cɛbɔ mara la MJP maaw u ka bolofara min ɲɛsin bɛ yuruguyurugu o kɛlɛli ma ni o ɲɛmaya bɛ waati furancɛ la Saliyu Giru bolo ale ko dɔwɛrɛ tɛ n'a ma ɲɛ aw bɛ baara kɛ maa minnu sen bɛ baara kɔnɔna na aw bɛ gɛrɛ olu la an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na o de ye baarada fɛn o fɛn bɛ yen n'o da bɛ don yuruguyurugu kɛlɛli ani sirabagana yuruguyurugu kɛlɛli la u y'o bɛɛ lajɛlen de da don nin ko in na maa 12 bɔɲɔgɔnko k'olu sugandi minnu bɔra i ka dɔn ka fɔ bolofara caman olu kɔnɔna na jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu a bɛ olu kofɔ dɔnnibaru ɲininaw b'a la MJP maaw yɛrɛ ka maa 2 b'a la fo ka taa se Conseil régional de Sikaso ka maa ɲɛyɛlɛkɛ o b'a la u ka taa Wuranda jamana kan ka taa ɲɛdama kɛ o baarabolow la ko o tɔnɔ kɔni o na kɛ tɔnɔba ye an ka jamana ma ka sababu kɛ an na jateminɛ kɛ o la an fana ka kow bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na Yaya Bamba ale ye président Conseil régional de Sikaso ye ale tun bɛ yen nin nɔ ale ko anw fɛ yan nin nɔ ko kow taabolo ka suma dɔɔni n'o tɛ ko Wuranda jamana la wa ko fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ ko de bɛ kɛ Wuranda fangamarabaw fɛ du kɔnɔ hakilinaw bɛ ta a bɛ lase duguw kɔnɔna na a mana bɔ duguw kɔnɔ a bɛ taa lase fɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ mara cɛbɔyɔrɔw la n'o ye mairies ye yaasa baarabolo minnu bɛ olu bɛ se ka yakubaya cogo min na ko jamana bɛ dɔ bɔ k'a di nka fɛn min ka dɔn ka fɔ sigidamaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ ɲɔgɔn dafa aw ka baaraboloba minnu bɛ yen n'olu bɛ aw dusu la olu bɛ se ka waleya cogo min na APDF ale ɲɛma n'o ye Jawara Bintu Kulibali ye ale fana tun bɛ jamakulu in cɛ la ale ko Wurandakaw fɛ yen ko u mana mun fɔ k'u b'a kɛ dɛ ko jamana ɲɛma Pol Kagame k'a yɛrɛ nagakɔrɔmaw minnu b'a ka baaraw kɛ ko olu cɛ la 100 sarada la 50 o ye muso ye minnu bɛ baara kɛ
a ka cabinet kɔnɔna na a n'a ka ministresow kɔnɔna na ko wa k'u ka assemblée nationale la ko 100 la 63 o ye muso ye k'a ye layidu dafa dɛ anw dun fɛ yan nɔ a fɔra ko 100 la ko ka 30 di musow ma o yɛrɛ tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ko sa k'an ka miiri nin taabolo in na o ɲɔgɔnna bɛ se ka k'an fɛ yan cogo min na. David Dambele ale ye dɔnnibaro ɲinina ye ale taara Uranda jamana kan nin ko in na ale ko ko ni Uranda jamana lajɛ ko gɛlɛya min b'an fɛ yan ko o ɲɔgɔnna fana b'u fɛ yen n'o ye ka dɔnnibaro ɲininaw bila fantanya kɔnɔ u tɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ ko kɔni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ko o de kosɔn sa wuli ka jɔ kan ka kɛ o gɛlɛyaw olu bɛ se ka basi cogo min na ko ka sababu kɛ maa min tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ka baara kɔnɔna na ko ni hɔn kɛra ka ɲɛsin o ma n'an b'a fɔ ma yuruguyurugu ko na se ka ban o la. David Dambele ko sa ko mun y'ale sewa kosɛbɛ Uranda jamana kɔnɔna na k'o de ye k'u ka fɛn bɛɛ bilalen don cakɛbara taasiraw de la ni o ye diɲɛ taabolo kuraw ye n'an ko ma internet ko wasalen b'u fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ko la ko b'u kisi yuruguyurugu ma. Maa minnu taara nin kɛnɛ kan i n'a fɔ Baba Mayiga CNDH o tɔgɔ la Amadu Male Okleyi Sagara Saran Buare olu bɛɛ lajɛlen ko k'an bɛ donni minɛ ko bi ko Uranda jamana k'a bɛ se ka kɛ misaliya ye maracogo ɲuman kan farafinna bonda kun na. ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 8nan o dabɔra anw fɛ yan n'u ko ma conseil africain des régulateurs de l'alliance smart africa a kɛra juillet kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na dunanjigiso dɔ la anw fɛ yan nɔ. laɲini ye min ye o de ye ka nɔgɔya kɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ bɔlɔlɔ tɛmɛsira fɛnw cakɛbara kɔnɔna na n'an ko ma NTIG olu bɛ se ka lasɔrɔ nɔgɔya la cogo min na farafinna bonakun k'u ka laɲini ye o de ye. alliance smart africa ale kɔni bɛ ka wuli ka jɔ de kɛ o taasiraw olu bɛ se ka yakubaya jamanaw olu kɔnɔna na cogo min na ɲɛtaa ka kɛ hali bi ntigi yɛrɛ sira fanfɛla na n'o ye bɔlɔlɔ cakɛbara kɔnɔna na o taasiraw ye i n'a fɔ a directeur général Lasine Kone ale ka ɲɛfɔliw ye a dangɛnɛmaya cogo min na. minisiri fɛ mun ɲɛsin bɛ bɔlɔlɔ sira yakubayali lahalayaw ma an fɛ yan nɔ n'o ye Kamisa Kamara ye ale ko Mali ale kɔni bɛ ɲɛtaa sira de ɲini na dɛ ko wa ko Mali n'a kɔrɔdonni kɛ o ko in na kosɛbɛ bɔlɔlɔ bɛ se ka yakubaya anw fɛ yan cogo min na n'an ko ma ko internet yalima ntigi. baarabolo welewele dara n'u ko ma ko ka yakubayali kɛ kulusijala o hakɛw olu makaranni na ani bange cogoyaw olu jatiminɛ farafinna woroduguyanfan fɛ ani Afrique australe o kɔnɔna na a kɛra an fɛ dunanjigiso dɔ la Bamakɔ yan. nin kɔni ye baarabolo ye mun bɛna kɛ kalo 24 kɔnɔna na ka dabɔ novembre kalo tile fɔlɔ san 2018 ka taa bila octobre kalo tile 31 san 2020 na wa u bɛna wuli ka dɔn ka fɔ hakɛ ɲini de kɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ a siraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yakubaya cogo min na i n'a fɔ directeur projet Sori Ibrahima Munekata ale y'a fɔ cogo min na a ko Mali, Guinée, Niger, Burkina ko a baaraw bɛna waleya olu de kɔnɔna na. Ni bɛ dansigi bi la sulu la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahima Lamu k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal bamaara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamaara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne ye o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛɛ sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.